Foli ni waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye mɛ kalo tile 20 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw aw minnu sɔgɔlen don an na nin wagati in na ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka finitigilakaw ye dankari kɛ maa marifatigi kulu caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman. État-major général des armées an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko kunun tarata mɛ kalo tile 19 san 2026 An ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛwale tigilama kulu caman kɔni ka mobili pick-up duuru o de kɔnɔna na Tombouctou secteur lamini kɔnɔna na min senfɛ u ye dankari kɛ nin maa kofɔlen ninnu ka ɲɛnamaya la. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka ci naani o de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kɔnɔna na. Min senfɛ u ye dankari kɛ mɔbili fila o la ni k'a jeni k'a silatunu o de hukumu kɔnɔna na u ye dankari kɛ ni maa maramafɛntigi kulu caman olu fana ka ɲɛnamaya la ni mɔbili kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna na. État-major général des armées an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u hakili sigi ko fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye ko u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na min senfɛ a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. An ka wolomasiri tabɔ ni Africa Corps mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ maa marifatigi kulu caman voyagetɔ kan moto dɔw olu kɔnɔna na Samale Segu marabolo kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa marifatigi ninnu kɔni tun b'a la ka laɲinini ka boli de o de hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ninnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ u ka ɲɛnamaya la min senfɛ u ye marifaw marifakisɛ fo ka taa se arajo ma ni ka dankari kɛ olu fana na nin maa kofɔlen ninnu bolo. Yaasa ka samiya sanji kasaraw kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale ye ɲɔgɔn ye baara dɔw kɛ kunun tarata mɛ kalo tile 19 san 2026 ni o ye réunion du comité interministériel et de gestion des crises et catastrophes ye min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko baara caman olu kɔni bɛna boloda yaasa fɛn min kɔni ye fossé dingɛw ye fo ka taa se kɔ dingɛw ma olu nɔgɔw bɛ se ka bɔ cogo min na yaasa samiya sanji ale kasara kana se ka bonya an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛna waleya ka bɛn juin kalo tile fɔlɔ ma san 2026 fo ka taa se novembre kalo tile 30 ma san 2026 min senfɛ an ka jamana gouvernement ɲɛmaa ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni k'a ɲɛsin comité membre bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan cogo min na ka nin baara ninnu waleya yaasa samiya sanji ale kasara kana bonya an ka jamana kɔnɔna na. Kumudu Bankas commune na maa maramafɛntigi bugunnatigɛbali dɔw kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a ni na tɛnɛndon su ka dugu jɛ tarata la mɛ kalo tile 19 san 2026 sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni ye binkanni wale de kɔni ta k'a ɲɛsin Kumudu dugu ma Bankas commune kɔnɔna na min senfɛ u ye mɔgɔ kelen kɔni bɔnɛ a ni na ni ka taa ni bagan caman olu kɔni ye an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoniya jɔnjɔn ale kɔni ma sɔrɔ a ko kan. Mohamed Haidara ni ale kɛra sababu ye ka a furumuso caporal Aïcha Bari faga kabini san 2023 wagatiw la Ale ka kiiritigɛ baaraw kɛra kunun tarata mɛ kalo tile 19 san 2026 kiiritigɛlamaw fɛ min senfɛ u ye a ɲangi ni a si bɛɛ lajɛlen kaso ye o de hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Mohamed ye ale ye jɛɲɔgɔnkɛ Bakari B Sangare ni o kɔni tun ye a terikɛ ye ni a jirala k'a fɔ ko ale de kɔni ye Mohamed Haidara dɛmɛ a ka nin walejugu ninnu kɔni kɔnɔna na ale ɲangira ni san 7 kaso ye kiiritigɛlamaw fɛ. An An bɛ taa Joyila, bɔ taara kɛ funakɛ dɔ su kan Joyila ale ni Domi dugu cɛ kunun sɔgɔma mɛ kalo tile 19 san 2026, ni a jirala k'a fɔ ko nin kamalen kɔni tun b'a la ka bɔ Koroko, ni o ye a ka dugu de kɔni ye, min senfɛ bɔ taara kɛ a su kɔni kan Joyila ale ni Domi dugu cɛla la. A jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin kamalen kofɔlen ye, ko ale tun b'a la ka taa a somɔgɔ dɔ de nɔfɛ suturalikɛyɔrɔ dɔ o kɔni na, min senfɛ bɔ taara kɛ ale kɔni su dalen kan Joyila ale ni Domi dugu cɛla la. Sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye a ka bolimafɛn moto ye fo ka taa se a ka telefɔni ma, ko o kɔni ma ye nin funankɛ kofɔlen kɔni. O de hukumu kɔnɔna na, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Alasani Mariko ye, ni bɔ taara kɛ ale su dalen kan Joyila ale ni Domi dugu cɛla la. A jirala k'a fɔ ko ale si tun bɛ san 25 o de la, ni den kelen kɔni tun bɛ a bolo fo ka taa se a furulen kɔni tun don. An bɛ wagati min na iko sisan, polisiw kɔni ye u senfa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se kɛnɛya tigilamaw ma, min senfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu kɔni bɛ sen na yaasa ka Alasani Mariko ale sacogo dɔn. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ wagati min na iko sisan, fɛn min kɔni ye tasuma kasara ye, ale de kɔni cayalen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. O de hukumu kɔnɔna na, Californie Los Angeles kɛrɛfɛ, a jirala k'a fɔ ko tasuma kasara kɛra sababu ye ni ka mɔgɔw bolofɛn minɛn caman olu kɔni jeni, min senfɛ mɔgɔ 29,000 olu de kɔni ye u ka so bila ni ka i kunda yɔrɔ wɛrɛ kan yaasa u ka lakanako olu bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ taa Etats-Unis jamana kɔnɔna na, San Diego mɔgɔ saba bɔnɛna a ni na binkanni wale dɔ senfɛ ni k'a ɲɛsin misiri dɔ kɔni ma San Diego dugu kɔnɔna na, ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔ saba o de kɔni bɔnɛ o ni na. A jirala k'a fɔ ko ni binkanni walekɛla ninnu kɔni tun ye denmisɛn fila ale ni mɔgɔkɔrɔba kelen de ye, min senfɛ u ye dankari kɛ u yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya la yanni Etats-Unis finitigilakaw kɔni ka se u ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ, aw minnu kun sɔgɔlen don an na nin wagati in na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilenw olu la. Aw k'an bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.